أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي أو من بين قلوبنا وقتنا سيكو أن دونغو عليك نكا أو كا seko ni dongo karamo kefe no Sheikh Bulkasum Sidibe o hukumu kono bi ambe alaka kalobala no de iji kalo ale shuta ambi orjate olu kono katambade opma nini wakati nu sera ibita soro dembaya tigu dutigu chew muso be kamana ganendo bɛɛ b'a fɛ ka fɛn dɔ ɲini k'a don i ka denbaya kana sutura la ka fɛn dɔ ɲini ka don i ka du kɔnɔ hɛrɛ la pour que ka ala ka donba kunbɛn n'o o ye seli ye n baden o tuma an ye mun kɛrɛnkɛrɛn aw ye bi an ye kɛrɛnkɛrɛnli kɛ aw ye bi fɛn jumɛn na aw minnu kamana gannen bɛ aw ka denbaya musakaw kɔrɔ aw minnu kamana gannen bɛ n'aw haminen don an bɛna nin fɛn in di aw ma a ka nin kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ n'a diyara ala ye sani seli cɛ seli musakaw ala bi o di aw ma o ye jumɛn ye an bɛna o di ala yɛrɛ tɔgɔ dɔ kan n'o ye ya latif n'o ye latifu ye i b'i jija i bɛ papiye jɛmani dɔ ɲini n'i ye papiye jɛmani in sɔrɔ i bɛna mun kɛ i b'a sɛbɛn ka latif foyi n'o ye a laban faw ye i b'o dayɛlɛ i mago bɛ wari hakɛ min na sani seli cɛ i b'o don a kɔnɔ n'i y'o don a kɔnɔ i b'a sɛbɛnden ni kuru i b'a bila i jufa la wala i k'a dulon i siso da la i b'i jija i bɛna latifu wurudi siɲɛ 129 don o don i bɛ latifu wurudi o la i ti tile 3 kɛ nin kan fiyewu i y'a kɛ min nɔfɛ fo ala k'o d'i ma ala mago b'a tɔgɔ la ala mago b'a welebaga la o kumana ni ne tun y'aw kulo harijɛgɛ ye bi émission kɔnɔ an b'a fɔ ala ka sigi wɛrɛ yir'an na haza wa salam.